la hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An lamɛnbaaw an'an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma
bi ye juma ye sibiri su ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn utukalo tile 29 san 2025 an bɛ o kɛnɛ ka fala ye su in na ye kibaruya telimanw waati ye ɲɔ ka ca wugu la dɔɔni nka an fɛ yan fɛn minnu bɛ yen an n'an da don olu la fala ye an k'an sinsin lamɔli kan hali bi an k'an sinsin lamɔli kan hali bi an k'an sinsin lamɔli kan hali bi denbaw ni denfaw an k'an denw ladon an ɲɛ bɛ min na an ka jamana kɔnɔ yɛrɛmabila bɛ ka caya kosɛbɛ subahana mansin ni bɔlɔlɔ ninnu kɔni nana ka na an tɔ dafiri bi na maa se tɛ i den na nka halisa an k'an cɛsiri sugu bɛɛ a kɔlɔlɔ ntan tɛ dɛ n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ k'i miiri fala ye ka dubaw lajɛ faw tun bɛ yen baw bɛ yen mɔkɛw bɛ yen bɛnkɛw bɛ yen denw bɛ yen aw bɛɛ bɛ don aw bɛɛ bɛ bɔ aw bɛ dumuni kɛ aw bɛ tulon aw bɛ yɛlɛ i bɛ lamɔ i bɛ kalan fala ye ko n'i kun gosira kɛnɛma n'i nana sokɔnɔna bɛ juga ni kɛnɛmana i ma a tɛ ku i la o i b'i ɲɛji cɛ bulon de kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka don i siden bɛɛ ka n'i jɔ baa kɛrɛfɛ ko i ye gosili filanan sɔrɔ gratuit nka waatiw bɛ ka yɛlɛma diɲɛ kow kɛcogo tɛ kelen tuguni nka o man k'an bali n'an ko an ye dutigi ye an k'an ka dutigiya jɔyɔrɔ an k'o fa n'an ko an ye gwadonmuso ye an k'an jija an ka gwa la fala ye fɛn caman kɛlen kunna anw ka sigi kɔnɔ anw y'u bɛɛ bila kɔfɛ bi a nimisa b'an na sabula an girinna minnu kan an ma kɛ olu ye an ma se ka an yɛrɛ taw fana sinsin du caman kɔnɔ bi i bɛ senkan mɛn nka maa tɛ yen dɛ e k'a ta k'a lajɛ fala ye minnu bɛ yen n'olu ka du kɔnɔnaw la mɔgɔw tun tɛ se ka dumuni sɔrɔ ka fa o nogo la minnu bɛ yen n'olu faw ye sɛgɛnw kɛ n'olu faw ye degunw kun fala ye olu de caman bɛ jɔyɔrɔbaw la bi olu ko k'olu ɲinɛna u yɛrɛ kɔ u man ka fili u yɛrɛ ma dɛ i bɔra yɔrɔ min i ka to k'i kɔfilɛ sɔn k'o lajɛ fala ye ne bɛ tilen ka nin kuma de fɔ kɛba ɲɛna yan n ko ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi tɛ to i kɔnɔ an ka ŋaraw an ka kodɔnnaw an ka fala ye fɛn yɛrɛ kelen bɛ yen an ka k'an farati o la a mana fɔ maa ma k'a bɛ dɔɔnin kɛ an ka farati bi burujali nɛnini maa lagosi maa tɔgɔ tiɲɛ maa caman bɛ yen u ka baara don nka a ti barika don jamana na dɛ n'a fɔra ko maa min bɛ dɔ dɔn kala sɛmɛ a tigi la a ka o dɔnniya kama fala ye n'a fɔra maa min ye maaba ye kana bila o tigi la parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔna na jabaru masa yɛlɛma yɛlɛma se bɛ ale de ye a bɛ n hakili jigin gima national ka fala ye kuma dɔ la an k'an b'an sigi ka fɛnw lajɛ an t'an miiri kuma minnu bɛ ka fɔ mun b'a kɔnɔ an t'olu lamɛn an bɛ yɛlɛ dɔrɔn ka tɛmɛ n'o tɛ kalansenw o de bɛ anw ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka fɔlɔfɔlɔ taw dɛ nka n tɛ sisan taw ma dɛ sisan ta ye ka mɔgɔw layɛlɛ diyagoya ni f'i ka sɔn n kan t'o ma n kan bɛ minnu ye ɲɔgɔlɔn dɔn k'a dɔn kalakari fala ye hali jɔcogo ɲɔgɔlɔnbɔ la denmisɛnninw ka sira tɛ o la bi hali mɔgɔw sen tacogo u bɔcogo u doncogo mɔgɔw jɔcogo k'u ɲɛsin mɔgɔw ma ɲɔgɔlɔn bɛ bɔ kɛnɛ cogo minnu kan nin si u mago tɛ nin si la fɔli k'an ka sigi cogo di a k'an ka taa sira jumɛn fɛ mun ni mun k'an ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa a ka se ka ɲɛ nin bɛɛ kɛlen don ka anw dan bi ne ko k'e tɛ kalan kɛ k'e b'a ɲɛdɔn k'e tɛ maa lamɛn min yɛrɛ ka jugu sa denmisɛnninw ko ayi ne donna n ta in na maa ma ne kalan
e mami kalawe chenga e ma ye mala fana ay ko karamɔgɔ tɛna dɛ ne yɛrɛ de ta an ka sabali an ka maakɔrɔw bonya an ka fala i b'a jateminɛ maa min bɛ yen n'a bɛ taa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ anu bɛ baro kɛ ale bɛ min sɔrɔ a bɛ min faamu n ko ni cɛkɔrɔba ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ baro la fala ye u b'a fɔ k'olu yɛrɛ dabali bɛ ban e la o k'e bɛ tan sɔrɔ ko ka n'i sigi olu kɔrɔ ko k'olu lamɛn k'olu yɛrɛ taw tɛ ka se k'u taw yɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ ko k'olu lamɛn nin bɛɛ de ye ko ye an kan ka hakili to min na a m'a to gansan na min ye amadu anpate b'a fɔ ko ni cɛkɔrɔba fatura an ka jamana kɔnɔ ko livuruso jenina o gansan tɛ dɛ muso de kan ka jɔ musoya jɔyɔrɔ la fala ye dutigiw fana k'a dɔn k'a fɔ ko olu de ye dutigi ye nka min ye diɲɛ girin bi wari nata ani jɔyɔrɔ ni tɔgɔ o kɔrɔ no k'an caman sɛgɛn dɛ fɛn min se t'e ye k'e ka kɛ o ye ko fo e ka kɛ fɛn ye diyagoya i laban i bɛ tabali ta dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen e b'o nege minɛ o dun se tɛ e ye i laban i bɛ fɛn kɛ min fana se t'i ye dɛ o b'i se kɛnɛ ka kɛnɛ min man ɲi i yɛrɛ ma dɛ bingali ni suyɛni ni namara ni fɛnw bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye bi munna maloya tɛ maaw la sabula u ɲɛ bɛ minnu na k'olu ye san sɔrɔ u t'olu bɔ fan dɔn u t'a dɔn u ka nafolo sɔrɔ cogo min u ye degun min kɛ fala ye segu anw ye garijɛgɛ sɔrɔ segu maakɔrɔ damadɔw bɛ yen an n'olu ye baro kɛ fala ye n'u y'u ka sɔrɔ cogo f'i ɲɛna fala ye i bɛ masaya segin ala ma don dɔ la n sigilen don n bɛ ka arajo dɔ lamɛn dɔ tun bɛ ka kome aradisɔn tigi a taara cogo min na Abijan dɔ tun bɛ ka baro bɔ n ye non fala ye gɛlɛya dan kun don arrivé pays a taara o la Côte d'Ivoire mais bi a lajɛ Dawudabugu Alizeri amasari filɛ yɔrɔ min na ye a y'i jɔ yen de ka auto stop kɛ ka don kamiyɔnbatigi dɔ kun a ti maa si dɔn ka taa ten ne e y'o ye ko fɛn b'o kun fala ye i t'a ɲini k'a ɲininka Belenge Sɛnpara min filɛ nin ye fala ye n'u ka baro kɛ bani hali maju ninnu n'u ka baro kɛ bani u bɛ fɛn f'i ɲɛna o de la i b'a dɔn kun min na u selen don u yɛrɛ la u yɛrɛ ye ko faamu kuwa halisa ala ka sababu ɲuman k'an ye bi nin kun ye an ka bilasirali kunkurunin ye an ka to ka ɲɔgɔn bilasira jɛnatigɛ kuntala ka surun kojugu dɔɔnin dɔrɔn a bɛ fɔ ko karisa ninnu kun bi yan walayi an yɛrɛ bi an dusu kasilen don min ye Bugu Mabɛli Jawara ye ale ka musokɔrɔba ala y'o ka kalifa minɛ ala bi n'ala sɔnna a ma sini lansara janaja bɛ kɛ Sogonikɔkaw fɛ yen neutralisant an bɛ tasibila kɛ an ka musokɔrɔba ye a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ fala ye bɛɛ lajɛlen ni saya kɛra bɛɛ lajɛlen maaw bɛ ta nka n ye fɛn dɔ ye bi a ye n tɔɔrɔ ni musokɔrɔba in ka banni fɔlen dɔw fana bɛ k'o kɛ ɲagarelabɔ ye ko parce que Bugu Mabɛli ka kuma kama an ka sabali musokɔrɔba sen tɛ foyi la a ma foyi kɛ maa t'a dɔn yɛrɛ an ka sabali anw cini o ti Segu yɛrɛ Bamakɔ yan fala ni banni kun kɛra kare kɔnɔ anw kun bɛ dɔgɔkun kelen kɛ maa si tɛ tɛmɛ a kare fɛ nka bi ni denmisɛnninw cini kana su ko musokɔrɔba banna a fɔra n'i tɛ se dɔwɛrɛ la i da de nka ko kɛ i ko ko wɛrɛ ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ ye an baarakɛɲɔgɔn dɔ fana bɛ yen Mukutari Bari Burukina ka don nka ala y'a garisigɛ don Mali la a yɛrɛ ne ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ne to Voix de l'Amérique la a bɛ jata kɛ kunnafonidila fana don kanali mɔgɔw ka bɔlɔntan kibaruya ninnu ale b'olu caman di k'i to ani ja wɛrɛw télévision so wɛrɛw Africa 24 ninnu
ale fana ka musokɔrɔba Ala ka kalifa minɛ Ala bi Burkina kaw fɛ yen janaja kɛra seli fana waati alhamdulilayi Burkina an bɛ dugawu don k'a fana ye k'an ba in ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya an kɔn kitimina Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ye k'an ta don kɔnɔ fala nin y'an don k'an ye se tɛ jɔn ye o an filɛ nin yan an tɛ tulon ka gɛlɛya sigi la koyi fala n ko ne bɛ tilen ko de fɔ mɔgɔ ɲɛna ko transition ban kuma bɛ e yɛrɛ bɛ transition na diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ e y'o ban waati dɔn wa i t'i labɛn k'i sigi n'a banna don min na an tɛna fɔ ɲɔgɔn ma n Ala ka hinɛ ɲɔgɔn na nka kɔni an bɛ min kɔni dɔn san 2019 ninnu a ka ɲi fala ye Ala ka sababu ɲuman k'a ye. Fala kunnafoni ta nasira fɛ 1,011,000 furakisɛ min n'a dilancogo man ɲi n'a man ka na fiyewu an ka jamana kɔnɔ an ka wolomasiri tabaw ni douanelakaw olu ye wulikajɔ kɛ k'u tɛgɛ da olu kan fala ye ale ni fura cɛjugu kunu na sini ko n'o o ye utukalo tile 27 ye min ye inspecteur général de douane Amadu Konate n'a ka cɛdenw u y'o baara kɛ sans fil la fala ye kibaruya in cɛnsɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye furakisɛ kuntanw ye fana carton 1,150 o fana min dilancogo ma ɲɛ o minɛna zone industrielle maaw olu ka fanfɛla fana na min ye wolomasiri tabaw ni finitigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ u ye mobili dɔ fana minɛ sa o kɔni kun ye balota mobili ye mobili in kɔnɔna fala ye minan minnu tun b'a kɔnɔ minan 31 pièces détachées a si yamaruya sɛbɛn t'a bolo a kan ka don an ka jamana kɔnɔ o la sa an b'an ka finitigiw fo cɛsiri ni wulikajɔ la don o don yaasa basigi bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ na cogo min fala ye bɔlɔlɔ sanfɛ anw bɛ kuma min na sisan ko su dɔ bɛ yen sa k'a bɛ fɔ o ma ko su ko min ye Bubu Jɔri ka dulokiba ye fala ye k'o ye dɔn ye dɔ min ni a bɛ TikTok kan a tɔgɔ ye ko Bubu Jɔri Bubu Jɔri an lamɛnbaaw ka hakɛ to han npogotigiw olu de bɛ welewelemada kɛ sa k'a fɔ ɲɔgɔn ye an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ karisa fɛ yen fala ye k'i b'i tɔgɔ sɛbɛn dɔw ta ye 2,000 ye dɔw ta ye 1,000 ye lamɛnbaaw ka hakɛ to u bɛ sɔrɔ ka n'aw bila sa u 12 la caki k'u kɛ dɔn kan ka tila k'o ja ta k'o fili bɔlɔlɔ sanfɛ waleya in k'a bɛ kɛ kosɛbɛ yɔrɔ min na o ye wɔlɔfɔw ni laginɛkaw fɛ ye fala ye olu ko k'olu y'a sigi kun jumɛn na ko npogotiginin caman bɛ yen n'u ni cɛw taara fara ɲɔgɔn kan olu ɲɛ tɛ se ka yɛlɛ olu tɛ se ka dɔn kɛ u bɛ siran u bɛ maloya k'olu y'a sigi o kama dɔw yɛrɛ ko fana ko kɛnɛ bɛ kɛnɛ na n'u muso dama don k'u bɛ fɛrɛ nka anw ta yen o kɛlen don lamɛnbaaw ka hakɛ to a kɛlen don julankolon ye dɛ fala ye an ka ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ tigɛ TikTok ko in na bɔlɔlɔ sira minan foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'a dilanbaw bɛ taa n'a ye jamana min kan ko jamana t'a fɔ ko nin tɛ bɛn anw fɛ yan an fana ka wuli k'an jɔ ten dɔ kɛra koyi dɔ kɛra dɛ Senegal TikTok dontɔ Senegal gouvernement y'a ɲini TikTok mɔgɔw fɛ fala ye ko bɛ ko la n'o fɔra aw ma a y'an yamaruya an k'a datugu anw bɛ k'a fɔ ko démocratie a donna ta a bɔra ta fala ye n'an m'an farati démocratie m'an fa dɛ parce que anw ye fɛnw faamu tellement hali tubabuw tɛ minnu kɛ anw b'o kɛ hakili la Alpha tile la a y'a sɔrɔ min ye gouverneur Ila Sise Général Sise ale tun ye Bamako au conseil ɲɛmaa ye gouverneur jɔyɔrɔ de tun y'o ye o waati fala ye ale ye sabarini interdit Bamako ka tila ka busan ta ka jigin carré kɔnɔnaw la fala ye maa tun bɛ sabarini fɔ u ye ta tugu a bɛɛ la Bamako yan maaw tulo b'an na
bon ni min daminɛtɔ filɛ nin ye tan sa nin ye mun ye tuguni ko bubu jɔr su musow ka taa fara ɲɔgɔn kan julankolon dɔw k'o kɛ 12 ka tila k'o ta k'o bila bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ ɲini ka ɲɛdɔn ka fɛɛrɛ tigɛ o la fala nin y'a daminɛ ye an tɛ dugawu kɛ renouveau kɔni mɔgɔw ye sɛbɛnni k'a kan bi n'o ye kunnafoni gafe min tɔgɔ ye renouveau de indicateur de renouveau ale ka bi bɔli la ale ye laseli k'a kan ka kangarida kɛ médiateur de la république Bataki n'o y'a ka san kimɛli ye a dilen kɔ Asimi ma fala ye ani kunnafonidilaw tun bɛ bi ɲɛ min ye Aminata Male ye a ko sa ko ale kɔni bɛ min dɔn ko ka fɛɛrɛ ɲini dugukoloko la dɛ fala ye ko dugukolo ko tiɲɛ yɛrɛ la kɛmɛ siradala sɛbɛn min taara don ale fɛ 72 o ye dugukoloko ye ani maa minnu fana bɛ yen n'u ka juru bɛ gouvernement na wari minnu tɛ wari bɔ fala ye gouvernement k'a lajɛ olu dɔw ka sara ten minnu fana bɛ yen n'olu ye faso ka baara la n'o ye fonctionnaire ye fala ye ko jogo dɔw b'u la u k'olu dabila musokɔrɔba n'o ye Aminata Male n'a bɛ Sanɔgɔlakaw ka sigi la a ko nin bɛɛ lajɛlen kan ka taa jamanaden yɛrɛ ka miiri ka taasi ka taabolo ɲuman faamu yaasa jamana kɔnɔna degun bɛ dɔgɔya cogo min na n'o tɛ a ko dugukolo ko in ko k'a ɲɛ filɛ dɛ fala ye ko ka filɛlankura k'a la dɛ ko n'o tɛ k'a kuma a bɛna na caya kosɛbɛ fala ye o dugukoloko humu kɔnɔna na an bɛ taa faleya bi maire tɛ yen maa min bɛ a bɛ fɔ a ma ko gestionnaire des affaires courantes n'o o ye Alhaji Keyita ye Alhaji Keyita ale nali ni sisan cɛ yaasa baara ka se ka nɔgɔya bolo sa ale kɔni ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan faleya ale kafo kɔnɔna fala ye min ye faleya yɛrɛ a bɛ Keɲeba o mara de la Alhaji Keyita a n'a tɔw u ye wulikajɔ kɛ sa k'a ye k'a fɔ min ye faleya kɔnɔna fala ye dugukolo bɛ ka wantɛrɛ sanubɔlaw ma su ani tile fɛɛrɛ ni dabali tɛ ka se ka sɔrɔ o de la sa ka kɛ n'an ka sariya sunba ye n'o ye Mali sariya sunba ye o siginiden minnu bɛ tali kɛ maraboloko la an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni marabolo yɛrɛ sɛbɛn minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ min ye code de collectivité min sigilen don jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna sara marabolo olu n'o ye mairelakaw ye olu bɛ baara kɛ cogo min ani jamana yɛrɛ code min ye o sigilen don sen kan cogo min nin sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛlen kɔfɛ min ye agent chargé d'expédier les affaires courantes faleya commune rurale kɔnɔna fala ye a ko sa ko ale ye jateminɛ kɛ k'a fɔ dugukolo bɛ ka ta ka di maaw ma k'a feere u ma u k'a kɛ sanubɔyɔrɔ ni damandaw ye ko a kɔlɔlɔntan tɛ wa deguntan tɛ ale ye fɛɛrɛ don a ta la taki o la sa a ye décision fɔlɔ min ta o ye dugukolo feere yɛrɛ sanubɔlaw ma damandaw ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ pewu faleya ale yɛrɛmara kafo ale kafo kɔnɔna na siginiden filanan b'a la ko maa o maa n'i ye waleya in sɔsɔ fala ye i ni fanga tigilamaw b'a bɔ ɲɔgɔn na maire ale da tɛna don o la min y'a siginiden sabanan ye waleya min filɛ nin n'o talen filɛ nin u fɛ n'o kɛra utukalo tile 8 fala ye ko a taara yɔrɔ min na k'a bɛ bolili daminɛ kabini o yɔrɔ la min ye maire min bɛ yen n'o ye faleya Alhaji Keyita ye ale ye tɛgɛnɔ bila a la utukalo tile 8 Bataki a m'a bila a naga kɔrɔ koyi a ye kelen bila ka taa Kayi gouvernorat la Keɲeba cercle a ye kelen bila ka taa ye min ye procureur bɛ Keɲeba a ye dɔ bila ka taa ye sabula faleya b'olu ka yamaruya kɔnɔna na ka tila k'a ci dugudenw ni dugutigiw ni kamalenkuntigiw ni musokuntigiw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ sɛbɛn in kalama fala nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔlen kɔfɛ ko maa dɔw nana maire fɛ yen ko komi a ko bɛ tan k'a ka na n'olu ka jɛ k'u ka dugukolo dɔ feere maire yɛrɛ Alhaji yɛrɛ maaw taara fɔlɔ sa o ale ko ne ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko dugukolo ti feere a tɛ di maa ma aw ka tila ka na ne don ne kan tuguni ko ne na aw ka jɛ ka t'o feere ayi aw tɛ ne de don donc bi a bɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a m'a fɔ maa ɲɛna maa ka dugukolo feere ani maa tɛ jɛ la ka dugukolo feere dugukolo feere fɛn mana kɛ faleya kɔnɔ ni maa min minɛla la i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya a b'i n'o de cɛ mairelakaw olu da don yɔrɔ ta a yɔrɔ la a kɛkun ye min ye fala ye faleya dugukolo bɛɛ lajɛlen tɔnɔmadatɔ don n'u ma farati hali n'i bɛ taama fɔ la u b'a fɔ ko yan ka sanubɔyɔrɔ ye dɛ donc o ɲuman ye min ye ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko maire a sen tɛ dugukolo feerela bi a sen t'a la sini ani maa ma bɛn a kan
wa fɛn o fɛn mana kɛ fana u k'a bila u kunna k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'a y'a ta k'a fɔ ko feereli kɔnnen don u ka to o hukumu kɔnɔna na fo don min ni wulili ka jɔ kɛra k'a jira k'a fɔ sa ko waleya in ko k'a lawuli min ye chargé des affaires courantes ye nin ye ale ka laseli ye an bɛ t'e fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na an bɛ taa min ye Washington Post ale ka kibaruyaw kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye an b'an ka yɛrɛ ɲini kɛlɛ min na min ye kunnafonidila minnu bɛ diɲɛ fantanw fɛ olu ma ko in faamu halisa fala ye don o don olu minnu ti yan u yɔrɔ ka jan yanna olu de bɛ kumaw fɔ olu de bɛ laseliw kɛ olu de bɛ sɛbɛnniw kɛ olu de bɛ jaw ta olu de bɛ fɛnw yira k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ k'olu y'a mɛn da garantilen da fala ye kɔsa in na kunnafonidi gafe min bɛ yen ni o ye Washington Post ye ale ye baara dɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ma a ye mars kalo tile 11 a ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali wolomasiri taba y'u n'u dɛmɛjɛkulu n'o ye irisiw ye k'olu tɔgɔ tiɲɛ ko olu ye waleya kɛ ko waleya min ko bɛ jo sariyaw sɔsɔ ko ka taa dugudenw olu juguya la fana ko bingaliw k'olu yera ko senfɛ fala ye u ka kuma ani waleya min kɛra kɛnɛ kan u cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji dugudenw ka cogo di sɛgɛsɛgɛli min kɛra kɛnɛ kan ni maaw ye jaabi sɔrɔ a la ka kɛ ni Washington Post ale ka kajibina ngalon min tara ka da Mali la wolomasiri tabaw ni kunnafonidilaw u ye munumunu salo kɛ yɔrɔ minnu ko fɔra ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a ye k'a fɔ bi min fɔra ani min bɛ kɛnɛ ka fala ye u tɛ kelen ye u ye ɲanginiko kuma minnu fɔ u ye ngalon minnu tigɛ ka da Mali wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw la ka kɛ ni waleya ye waleya minnu n'o olu y'u duguw tɔgɔ fɔ i n'a fɔ Gosi Tesite Indeliman ale ni Gawo Masuruna ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa sɛgɛsɛgɛliw bolo dara kunnafonidilaw bilara ka taa ka musow ɲininka ka cɛw ɲininka min ye Tesite maakɔrɔw ye ka kuma di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko yalama armée n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'u ka baara bɛ cogo di bi nin waati in kɔnɔna fala ye maaw ye jaabili kɛ dugudenw ko Gawo Masuruna la ko bi na k'olu b'a fɔ ko alhamdulilayi fɔlɔ su ni tile bingali Gawokaw o kɔni tun ye don o don ye san laban tɛmɛnen ninnu na olu yɛrɛ tun tɛ se ka daga sunɔgɔ ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ nka bi ala ni wuli ka jɔ k'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana min ye falen bɛ ka don olu fana fɛ yen Gawo n'a lamini na u mana tɛmɛ ka bɔ yen bingali minnu tun bɛ kɛ maa minnu tun bɛ bin u kan dugudenw tun tɛ se ka lafiya cogo minnu na ko caman bɔra o la Gosikaw fana fɛ yen Gosu dugudenw y'a yira k'a fɔ fɔlɔ Bamaci wale kɛbaw dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ n'olu ka baganw cɛ ka taa n'a ye denw tɛ to muso tɛ to nka nin waati in na min ye armée ye a n'a dɛmɛjɛkulu olu kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o nana ni basigi ye Gosi a n'a lamini na denmisɛnnin dɔ bɛ yen n'o ye muso npogotigi dɔ ye ale ko ale yɛrɛ filɛ nin ye a lafiyalen filɛ a ka baara la fala ye nin waati laban in na olu bɛ se ka fɛn minnu kɛ a kun tɛ jigin u kɔnɔ tile ni su waati dɔw la k'u bɛ bɔ ko ka baara dɔw kɛ Gawokaw fɛ yen jagokɛlamusow olu y'u dantigɛ nin waleya in na lakana min bɛ yen bi n'o sigilen don Gawo yɛrɛ kɔnɔna na o kɛlen don tare ye dugudenw ko k'olu ka laɲini don hanfala ye ko wa ko fɛn foyi tɛ yen min bɛ kɛ bi Gawo kɔnɔ n'olu yɛrɛ sarangana tɛ kɛ u la kalo u ɲɛ ŋɛn armée ɲɛ ŋɛn dugudenw bɛɛ lajɛlen minɛ n'u sigi an'u ka mairie baara bɛ ka kɛ cogo min na k'a ɲɛfɔ falen bɛ se ka don a la cogo min degun ni majɛ min bɛ yen ka se ka o latilen ko n'o bɛɛ la ni maa taara ja ta ka taa kuma ta k'a di maaw ma k'olu yira ko olu ye degun sɔrɔ k'olu yɛrɛ bɛ k'o mɔgɔw ɲini sa ko ka o ye min ye Gawokaw ye min ye Gosikaw ye
tesit ni indeliman u y'a yira sa k'a fɔ ko f'u kana ni maa ninnu ye u bɛ k'a fɔ ko minnu ye degun sɔrɔ Gao ale kɔnɔna na maakɔrɔw y'a yira sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ to nin kalama wala min filɛ ka fɔ nin ye k'olu yɛrɛ t'o kalama nka olu bɛ min ɲini maa minnu ye nin kibaruya di maa minnu ye nin waleya ninnu fɔ u ka segin u ka kumaw kan sabula u ye kumaw di maa ma ko maa minnu tɔgɔ tɛ se ka fɔ fala ye k'u bɛ anonymat na dɛ u ka ɲinini n'u ka sɛgɛsɛgɛli maa si tɛ se ka taa lajɛ kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen i b'a fɔ u bɛ ka yɔrɔ minnu fɔ olu yɛrɛ tɛ nka ko kɛ kun ye min ye ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ka wolomasiri tabaw tɔgɔ tiɲɛ k'an ka jamana ani an dɛmɛbaaw ka olu bila ɲɔgɔn na kuma tɛ nin waati in na baara minnu bɛ ka kɛ n'olu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ ni dɔ bɛ ka bɔ kow la dɔɔni dɔɔni fala ye ka na ni basigi ye an ka jamanaw kɔnɔna na ani cɛncɛnfo ka jamanaw kɔnɔ Mali kɛlen ka teri kuraw sɔrɔ ani baarakɛɲɔgɔn kuraw ni jɛɲɔgɔn kuraw ta ani olu bɛ ka baara min kɛ o jaabi min bɛ ka sɔrɔ bi k'u b'a fɛ k'o de kumaniya k'a jira ko jo sariya ko olu sɔsɔlen don a ko kɔnɔna na ko n'a bɛ maa min ma fala ye na kɛnɛ kan dɛ i ka taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn n'o tɛ yɛrɛma hɔrɔnya baara min daminɛlen don yɛrɛ ɲini baara min daminɛtɔ don min ye taaɲɛ baara min daminɛtɔ don o kɛlen don ka kɛ dugudenw ma basigi ni lafiya min ye bi maa tɛna na se k'o falen nin waati ninnu kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa sa école de guerre la Balabugukaw fɛ yen fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye olu bɔko 4nan ye nin sen ta tɔgɔ dara ko AES la ko k'u labɛnnen don ka baara kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka yamaruya kɔnɔna na min ye minisiriw camanba de ye olu tun bɛ Sadio kɛrɛfɛ ka fara CNT maaw kan wolomasiri ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen nana maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ fala ye kalan in kɔfɛ olu fana ka denbayaw nana ka na o senkɔrɔma don min ye baara in ye sa a kɛkun ye sa wolomasiri tabaw maa kura minnu filɛ nin sa olu ka se ka galabu kɛnɛya k'o sɔrɔ ka kɛlɛ taabolo k'o falen maa 25 fala ye o de ye kalan in kɛ kalo 11 ale kɔnɔna na koyi maa 5 o bɔra Burukinakaw fɛ yen 5 bɔra Niger a tɔ 15 o bɛɛ lajɛlen maliden ye kalan kɛr'u kunna sa kɛlɛ taabolo la kɛlɛ ɲɛmɔgɔya baara la min ye AES kɔnɔna na cɛncɛnfo ka jamana o baara bɛ se ka kɛ cogo min sabula Zenata ale tɔgɔ dalen don AES la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli in sigili ni sisan cɛ n'o ye école de guerre ye nin y'a maaw bɔ ko 4nan ye fala ye 4nan in ale kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dayɛlɛ min ye an teriw n'an balima jamanaw ye n'o ye AES mɔgɔw ye olu ka se ka na kalan kɛ an fɛ yan baara daminɛna fala ye u yɛrɛ ye u masakɛ taama k'u sɔrɔsi yongo yanga k'u kamankun bɛɛ lajɛlen kɛ kelen dagi ka n'u jɔ n'o ye taama ye min ye kɛnɛ in ka sa maa min bɛ yen n'o ye kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen datigɛ o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye a ye maa minnu filɛ nin n'u ye jala sɔrɔ k'u fo u bɔra ka kalan min kɛ nin ye k'a ɲɛna min ye kalo 11 in ye hakililajigi kalan don k'a bila u kunna k'a fɔ k'olu tɔgɔ dalen don AES la o kɔrɔ k'u labɛn kɛnɛ kɔni u na taa kan ka se ka taa baara kɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ chef d'état-major général de l'armée n'o ye général de division Umaru Baru Jara n'an b'a wele ko Baru kɛlɛtigi ale fana ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin u ma a ko k'u filɛ ka dɔnni min sɔrɔ nin ye o ye sɔrɔsi ɲɛmaaya dɔnni de ye o ye kɛlɛ dɔnni ɲɛni de ye min ye dɔnni min don fana a kan k'a to ka se ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa degun minnu b'an da la olu bɛ se ka wuli cogo min Mali école de guerre ko ale fɛɛrɛw n'a kalankɛcogo a n'a baarakɛcogo ko kɛlɛbolo sigicogo ani kɛlɛ baarakɛcogo k'a bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka waleyaw sigi sen kan AES jamanaw kɔnɔ ko sen ta ye tali kɛ o la kosɛbɛ sabula u mago bɛ o de la ale tilalen ko kuma na sa kalanso in yɛrɛ ɲɛmaaba fala ye o ye général de division Umaru Dawu ye anw b'a wele ko Baro e t'ale dɔn dɛ fala ye on sont pas venus to à Bamako Baro Baro y'an kɔrɔkɛ de fala ye ale de ye école de guerre ɲɛmaa ye Yansari fana bɛ yen n'o ye colonel major Yansari Sanogo ye ale fana bɛ stratégie kunna ye min ye Buba Traoré ye ale kɔni ye géostratégicien de ye ale fana bɛ école de guerre fala ye n bɛna taa ni ye yen o a filɛ Balabugu Kulujula ye lycée yɛlɛyɔrɔ la a bɛ yen min ye Baro ye a ko ayiwa kɛlɛ yɛrɛ kan ka sigi bankun min kan kɛlɛ ɲɛdɔnni jamanadenw ka lafiya AES kɔnɔna na k'u y'o kalanw k'u kunna u ma da o ma ko ye fala ye ninnu dira ni tɔw ta ma kɛ kelen ye u taara Burukina ka taa Niger ka Mali dugumisɛn n'a duguba bɛɛ lajɛlen kurukara ka na dɔnniw ma falen u la ka tila k'u yɛri fa bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka segin ka na aw bɔyɔrɔ la ɲɛw sirilen fala ye an tɛ to yan
ɲɛsiri ko min b'a la nin ye ka t'i keru i ɲɛsirilen fala ko minnu bɔlen filɛ nin ye maanifinya baaraw y'o fana kɛ adamadenya taabolo marabolow kɔnɔna baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen u taara ka t'u ɲɛ da olu kan ko wa ko maa jolenw don han ko bibi na ko jɔyɔrɔ o kɔni k'u bɛ se k'o baara kɛ min ye gendarmerie ɲɛmaa ye ale kɔni ko sa ko nin ye nisɔndiyaba de ye ale bolo sabula wolomasiri ta b'a tɔ ka ɲɛmaa minnu bɛ Mali Burkina Niger u mago bɛ nin cɛden ninnu na u ka se ka baara daminɛ yanni ko bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ sa u ka jalaw olu nana da u disi la n dasi m'a f'i ye n ko sɔrɔsiya ye kamankɔnko ye baara kun cɛtɔ u ye taama min daminɛ u y'a laban n'o fana ye ka tila ka munumunu salonin kɛ yaasa ka se ka u ka jalaw k'olu yanga sanfɛ yanni a ko bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ ni fotota belebeleba ye fotota min na sa maa nana sa ani kalanden ninnu yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka ye ka yɛlɛ sanfɛla la fala ye kɛnɛ kan ye k'u bɛ dugawu kɛ sa min ye nin kalan kun cɛlen kɔfɛ sa n'ala sɔnna ma maa duurunan minnu fana bɛna don dayɛlɛ bɛna kɛ AES jamanaw olu fana ye fala ye an ye min sɔrɔ o ko la o de ye nin ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. fala an bɛ taa kayikaw fɛ yen tungarankew ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ olu ka ko la kuma tɛ nin waati in na fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ sa ka se ka olu sigi sen kan Mali a n'a dancɛ jamanaw olu ko hukumu kɔnɔna na baara in kɛkun ye min ye bɛɛ lajɛ k'a fɔ kɔni ko Kayi kɔni n'i ko tungaranke jamana o ye Kayi ye fala ye nin waati in na sa a kɛkun ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ sɔrɔ na kun fɛɛrɛ minnu bɛ mɛn maa minnu bɛna ka bɔ tunga la u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min danbe ni hɔrɔnya ale kɔnɔna na ani ka fɛnw sigi sen kan maa minnu fana bɛ n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila an ka bɔ an dafɛ jamanaw la ka na ka se ka kibaruya d'u ma u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na fala ye ko hukumu kɔnɔna na an balimamuso dɔ ale bɛ Moritani a yɛrɛ ka kuma na k'u ka ca nka an k'a lamɛn a bɛ ka min fɔ degun min b'u kan ka u to Moritanikaw fɛ yen nin waati in na n'a ka welewelemada. Salamu alaikum n balima maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ ka kuma réseau sanfɛ kuma ka gɛlɛn ni donna fɛn o fɛn na o ka yafa n fɛn o fɛn gasira o ka yafa n ma. N b'a ɲini aw fɛ n balima cɛman n'a musoman maliyɛnden bɛɛ lajɛlen aw ka nin kolonkolon k'a s'a seyɔrɔ la. N'i y'anw bɔlen ka kuma réseau kan bi an dusuma de tɔɔrɔlen don anw bɛ Moritani yan nɔ an bɛ ka fɛn ɲini k'a di an somɔgɔw de ma an bɛ bɔ Segu mara la ka bɔ Masina cercle kɔnɔ i y'a faamuya Masina cercle kɔnɔ ka bɔ Sayi commune dogolen tɛ mɔgɔ si la kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn a dogolen tɛ mɔgɔ si la an bɛ ka wari ɲini ni an ka mɔgɔw san 2 de baloko ka gɛlɛn u ma anw de bɛ ka balo ɲini k'a d'u ma an bolo minɛ minnu b'an bolo yan ni Moritaniw bɛ k'an refile n b'a ɲini maliyɛn cɛman n'a musoman fɛ k'a ka video in a k'a kɛ Alahu Taala kama a k'a kɛ mɔgɔbaw kanu kosɔn a k'an ka video kolonkolon ka s'a senyɔrɔ la u ka mobili ɲini an ye mobili min n'a bɛ se ka na anw maliyɛndenw nɔfɛ Moritaniya an n'an bolo minɛw n'an bɛ se ka bɔ cogo min na n b'a ɲini aw fɛ yɛrɛ de kuma kɔni kuma ka gɛlɛn ne ma ne donna fɛn o fɛn gasira o ka yafa n ma a k'a ɲini a fɛ a ka na mobili d'an ma an bɛ se ka bɔ n'an bolo minɛw cogo min n'an k'an bɛ bɔ yɛrɛ ka taa Mali la i bolo minɛ bɛ minɛ na i bɛ taa ten i bɛ refile ten
yɔrɔ tunga ka gɛlɛn ma fɛn o fɛn bɛ tunga na bɛɛ b'a dɔn nin ne kɔni siɲɛ fɔlɔ de n ka pazi kɔnɔ bɛɛ ka ne ka pazi ta f'a kun f'a zɛde a k'a layɛ ni ne ka kuma kelen b'a la an kɔni an ɲanina dɛ Muritani kote foyi tɛ ɲani tɛ yɔrɔ min ɲani bɛ Nuwadibu Nɔsɔtu kɔni kuma tɛ kilakɛr'o la ɲani bɛ Nuwadibu ɲani bɛ Zurɛti a bɛ Same fan bɛɛ an bɛɛ de degulen don n b'a ɲini aw fɛ a ka video in a k'a kɛ Ala yɛrɛ jate kama a k'a kolonkolon ka se Asimi ma a k'a y'a ɲɛna a k'a ɲina an b'a ɲini a fɛ a kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ kama a k'a kɛ Alahu Taala jate kama a ka mobili di anw ma an bɛ se ka bɔ cogo min an b'o dɔrɔn de ɲini an ma mɔgɔ faga an faso la an ma suɲɛni kɛ an ma foyi kɛ an faso ka di an ye hali sini an b'ale de pibile hali sini ale de ka di anw ye a k'a lahɛrɛ de a ka mobili di anw ma an ka bɔ o dɔrɔn de ka fisa u ta y'u faso ye fɛn min ka di u ye u b'o de kɛ anw fɛnɛ faso dan anw tɛ faso dan ye a k'a ɲini yɛrɛ de a ka mobili ɲini anw ye an ka taa an b'o dɔrɔn de ɲini ayiwa ni da mɔgɔ min ka sera u ka yafa n ma ne bɛ kuma bila yan nɔ kulukorokaw fɛ yen min ye jeune chambre économique maaw ye olu ye baara sigi sen kan kunungo n'o ye utukalo ale tile 8 ye k'a lajɛ sa maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na furakɛliko ta nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulukoroba fala ye maa 80 ɲɔgɔnna olu kɔni sera ka furakɛli sera ka kɛ olu ye fufalaki bana min bɛ yen n'o ye pali ye waleya in sigira sen kan sa furadiw fana kɛra a la jeune chambre économique ale de ye nin waleya ninnu sigi sen kan yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka don kulukorobakaw ni kulukorokaw ma yaasa kulukoro fana bana minnu bɛ yen nin waati in na n'o ye paliw ye olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na ekɔli karamɔgɔw k'olu kalansa yaasa ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ kalanko hukumu kɔnɔna na maa kana bɔ maa la o baaraw kɛra fanga so lafiyala nin bɛɛ lajɛlen bɛ san marabolo kɔnɔna na waleya in kɛ kun ye min ye sa degun min bɛ yen bi n'o bɛ ta ka ɲɛsin cɛmanninw ma kalanyɔrɔw la ale ni degun gɛlɛmanba minnu bɛ san kɔnɔna na Ablaye Mungoro ni ale yɛrɛ ye kapu conseiller ye a y'a yira sa ka fɔ ko fanga so kɔni ko kalan in kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ ekɔli karamɔgɔw ye faamuyali kɛ degun kana se denmisɛnninnakaw ma u ka se ka kalan kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na tile 5 in a musaka bɔra jɛkulu yɔrɔ sa min ye npogotigininw ka kalanko ye o jɔyɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na ye n'o sigilen no sen kan an yɛrɛ ka jamana ale kɔnɔna na yan ekɔli karamɔgɔw ko olu de bɛ ka a kalan in kɛ kajolokaw fɛ yen ji k'o di bɛɛ lajɛlen ma fala ye min ye Segu ka komini kɔnɔna na Katilonikaw olu ye ji sɔrɔ min ye fani jama ye olu fana ye ji sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ Segu ka cercle kɔnɔna na Kajolo u y'a yira sa k'a fɔ min ye nin jibondo ninnu ye a bɛ tali kɛ min na o ye jamanakuntigi ale ka dɛmɛ ni dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen kurumo karila kunungo alamisa ni kalo tile 28 Kacoloni ka taa se min ye Kajolo yɛrɛ marabolo kɔnɔna na préfet ale tun bɛ yen dugudenw ni dugu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye maa 399 o de bɛ Kacolonikaw fɛ yen maa 3780 o de kɔni bɛ Fadiyannakaw olu fɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye ji sɔrɔ hukumu kelen kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don jamana in kɔnɔna na waati yɛlɛma ale ni degun gɛlɛnba minnu b'an ka jamana kɔnɔ o kɔlɔlɔ kunbɛli la n'o ye Seko Jɛki ye ale y'a ka bataki bɔ kunungo fala ye bataki bɛ tali kɛ mun na sa sanko bɛ cogo di ani san kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan dɔgɔkun min daminɛna ni ka taa bila tile 25 la u y'a yira sa kɔni ko min ye sanji kɔlɔlɔ o kɛra yɔrɔ 4 ye min ye maa 838 o so o de kɔni binna u ye sera ka min sɔrɔ k'o sɛbɛn ko n'i ye samiya daminɛ ni sisan bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa sanjiba min nana n'a ye degun se maa ma o kɛra siɲɛ 38 ye min ye yɔrɔ minnu ta kɛra sa ko sanpɛrɛn ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na fala ye o ye yɔrɔ 6 ye fiɲɛ kolon fandanbanda cira siɲɛ 4 n'i ye waleya in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa maa 23 o de bɔnɛna a nin na maa 34 olu de sɛbɛkɔrɔ joginna min ye so 1500 o so kɔni bɛɛ lajɛlen firila olu binna n'i ye maaw jateminɛ sa maa minnu bɛ n'o ye guwaw ye guwa 2017 olu de kɔni ye degun sɔrɔ nin ko in na maa 106,447 bi olu de kɔni sanji kɔlɔlɔ bolilen olu kan
gouvernement ko sa ko a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma ani ka sangafo kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu joginnen don ko ala ka nɔgɔya kɛ u ye o hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan o ye halisa u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi n'o ye ka wulikajɔ kɛ teliyala ka se ka maaw magɛn u bɛna dɔ fara o kan protection civile maaw fɛ fɛɛrɛ min fana sigira sa maa minnu bɛ yen ni ko nana ni a ɲaamina u bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kɛ ni furaw ye ani ka bana kunbɛnw kɛ ka se ka jiw k'olu bɔ yen kosɛbɛ olu jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ko bɛna na to sen na baara minnu fana bɛ sen na sa n'o o ye kɔtintiw ni batintiw bɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye bangɔnikaw ka kɔtinti ye o baaraw bɛ sen na se ka ji latɛmɛ cogo min na baara min fana bɛ yen n'o ye wulikajɔ ye sa birikajɔw fɛ n'o ye fasodenw ye olu minnu bɛ wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ ta ka don maaw ma sa o ko fana ko bɛna na to sen na kibaruyaw k'olu di arajow kan bɔlɔlɔ siraw kan television sow la ale ni welewelemadankɛlaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ to sen na nin kɛrɛfɛ fana ji sigiyɔrɔ ni ji tɔnyɔrɔ minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ olu fana jateminɛw bɛ sen na sabula samiyaji ale bɛ taa kɛ ka ji sigiyɔrɔw ni kɔɔ ni baw k'olu bɛɛ lajɛlen fa o baara fana hukumu kɔnɔna na sa u y'o fana kimɛli kɛ nka u y'a yira sa k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la nin waati ninnu na ji halisa samiyaji tɔ kɔni bɛ yen dɛ ji bɛ kɔ kan na hali bi maaw k'u hakili to u yɛrɛ la maaw kana girin-girin o la sa n'i ye nin dɔgɔkun sabanan in jateminɛ n'o ye utu kalo kɔnɔna ye ji kɔni yɛlɛlen don yɔrɔ caman na an ka kɔɔ n'an ka baw kɔnɔna na kosɛbɛ o la sa ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ an ka hakili to an yɛrɛ la min ye ba joliba ye ko ale falen dɛbɛdɛbɛdɛbɛ min ye ba senegali o fana falen ba ni anw segukaw ni joyilakaw k'o fana falen don fala ye kɔw bolofaraw min ye manatalikaw fɛ yan ani selenge olu fana barajiw fana selen don fo u ji bɛ yɔrɔ caman na ji yɛlɛlen don kosɛbɛ nka baara min bɛ sen na kabini utukalo tile 22 o fɛɛrɛw sigilen don sen kan ka se ka o jiw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi bamakɔ n'a lamini maa minnu bɛ sa kɔbolo bɛ yɔrɔ minnu na babolo bɛ yɔrɔ minnu na ani jitɛmɛsirabaw bɛ yɔrɔ minnu na maaw k'u kɔlɔsi a la a yɔrɔw bɛ sɔn ka ɲigin kosɛbɛ wa a bɛ se ka degun lase maaw ma bɛɛ lajɛlen k'i hakili to ji sigiyɔrɔw la minnu ye laadala ji sigiyɔrɔw ye u ka olu lakɔlɔsi o hukumu fana kɔnɔna na sa k'a ɲininen don an bɛɛ fɛ fala ye an ka hakili to an yɛrɛ la fɛɛrɛ damadɔ bɛ yen samiyako in hukumu kɔnɔna na an k'olu k'an taala an ye maa minnu sigilen don jitɛmɛyɔrɔw la olu ka wuli ka bɔ yen kɔdingɛw ni badingɛw ni jitɛmɛsiraw ko bɛɛ lajɛlen ka o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye k'o to yen min ye sira o sira n'o ye sirabani ye walima bɔlɔmɔlɔ don ji b'a daminɛ ka taa se a kɔnɔna na i bɛ mobili la i bɛ fɛn na i kana sɔn ka to o sira fɛ min ye pɔn sanfɛla la ni san bɛ ka na ni maa kana jɔ k'a lajɛ fana min ye ba tintiw ye ale ni kɔ tintiw olu bɛɛ lajɛlen maaw ka sira olu bɛɛ lajɛlen ye koko kɛrɛfɛ taama maaw ka o fana dabila fala ye min ye nin waati in na fana ni san bɛ ka nalen i ka bɔ i ka mobili kɔnɔ telefɔni kɔni a k'olu fa pewu a kana olu bila la cogoya si la wa min ye parapluie ye o fana ɲuman ale ni fugan tasaw ni tasa minnu bɛ yen n'olu bɛ kabaɲɔgɔnw sama k'an k'olu minɛnw fana an k'an janto olu la an k'olu dogo dɔyɔrɔ la kabulu minnu bɛ yen ani foto ni filiw ala ka n'i ci dɛ yirikɔrɔ jɔli ni yirikɔrɔ baaraw ni fiɲɛw wulilen maa si kana t'i don yen wa ka taa don so kɔnɔ so min n'a labannen tɛ k'o bɛɛ lajɛlen ka dabila i ka don yɔrɔ la yɔrɔ min garantilen don fala ye ko b'a to an bɛ tanga nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ni maa min b'a fɛ ka maa ninnu yɛrɛ sɔrɔ protection civile maaw olu ta 80 fu 12 fu ani 1 polisilakaw olu ta 80 fu 11 ani 15 gendarmelakaw olu ta 80 fu 11 ani 14 walima segu jaki yɛrɛ ni bɛ fɛ garde nationale fana bɛ fala ye ni bɛ fɛ k'olu fana wele o ta 80 fu 11 20 ani 5 segu jaki yɛrɛ i bɛ se k'olu yɛrɛ fana wele o ye 80 330 ani 1 nin kibaruya ninnu de tun bɛ yen ko k'a da maaw tulo kan fala ye farikolo ɲɛnajɛko kuma n'o ye ndolati ye a kuma bɛ sen na min ye farafinna coupe du monde éliminatoire min bɛ sen na fala ye tile 7 ni tile 8 na o hukumu kɔnɔna na sa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye an ka samata sɛgɛw ye olu kan ka ni Comore kan ka jouer Berkanikaw fɛ Maroc an y'o ko ɲɛfɔ kun min nana n'o ye bɛɛ lajɛlen faamuyali kɛ o la yaasa sa ka se ka ndolatan in yɛrɛ kɛ sa Jigi Jara ale welelen don gardien fan fɛ min ye Ismaël Jawara ye ale fana welelen don ani Lasine Jara défenseur sa Fode Dugure Salim Jagite Siku Ɲagate Ibrahima Sise Mamadou Fofana Musa Jara Ousmane Kamara ka taa se Amadou Dante ma Cheikh Umar Konate olu ye défenseur ye camancɛw Lasana Kulubali Mohamed Kamara ale ni Mahamadou Sangare Alu Dieng
min ye Mahamadu Dumiya ye ani Kamaru Dumiya ɲɛfɛmaw n'o ye attaquant ye Fala ye Gawusu Jara bɛ o la min ye Mamadu Kamara bɛ o la Nɛnɛ Dorgeles bɛ o la Mamadu Dumiya bɛ o la Mustafa Sangare Musa Sila ale ni Lasana Sinayogo olu bɛɛ lajɛlen welelen no Fala ye maaw y'a yira sa k'a fɔ min ye nin coupe in ye n'o ye coupe du monde éliminatoire in ye ni septembre kalo in tile 4 Mali ni Comore kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ groupe I ale kɔnɔna jɔyɔrɔ 4 bɛ Mali bolo ni waati la an ka kuru ye 9 ye an ka jɔyɔrɔ ɲɛmaya groupe kɔnɔna o bɛ Ghana bolo kuru 15 b'ale bolo dangan ye Comore ye Fala ye min y'an ka bokuru o ye Tchad ye tile 7 in mana ban Marokokaw fɛ yen an b'an sɛnsɛn ka taa Ganakaw fɛ yen ani Gana fana bɛ jouer nin waati in kɔnɔna min ye Samata Seku ka ɲɛmaa ye a ye maa 25 min ta Fala ye ko an ka joueur ba dɔw bɛ k'olu t'a la dɛ Ousmane Kamara ni o ye ndolatira ye ka bɔ Angers ko o ma ye kɛnɛ kan min ye maa ye sa n'o fana bɛ yen bi n'olu ye joueur mafalenbaw ye i n'a fɔ Amari Traoré ale tɛ kɛnɛ kan Amadou Aïdara Doudou tɛ yen Yves Bissouma n'o ye jalatigi o tɛ yen e yɛrɛ tɔma Fala ye Sako o tɛ yen ka taa fara El Bilal ninnu kan ko entraîneur ale dɔrɔn de bɛ nin kun dɔn nka joueur kɔni k'a ɲini olu fɛ sa ko septembre kalo tile fɔlɔ n'o ye ntɛnɛn nata ye o k'u sɔrɔ Berkanikaw fɛ yen yaasa ndolati min bɛ kɛ alamisa u bɛ se k'o labɛn cogo min na Fala ye tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Joliba AC ko ni Ala sɔnna a ma ko sini k'olu bɛna assemblée générale kɛ assemblée générale in kɔnɔna sa u ye bataki ci an ma n'o ye tɔn ɲɛmaayaso ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye commission électorale ye maa minnu sigilen don kalata ko kunna olu ko sa ko Joliba AC ale ɲɛmaaya sigi kan ka kɛ n'o ye assemblée ordinaire ye a bɛ kɛ sini sibiri min ye dunanjigiso dɔ an ka jamana kɔnɔna yan ko nka sa ko nin kalo in tile 27 bataki dɔ cira olu ma ko nimero tɛ bataki min na maaw fɛ minnu kun kan ka kɛ cɛbɔ ye n'o ye maa 4 ye a fɔlɔ o ye Mohamed Sako ye filanan o ye Lasana Fane ye Jɛnɛbu Sanogo ani Burama Traoré k'olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni u 4 faralen ɲɔgɔn kan Fala ye Mohamed Sako Lasana Fane Jɛnɛbu Sanogo ale ni Burama Traoré k'olu kɔni ye bataki min ci u y'a yira sa k'a fɔ ko olu sen tɛna ye kalata in na han u 4 k'u y'a yira sa ko kalata min bɛna kɛ sini olu sen tɛna ye o la ko sabula u bolo labɛnw olu ma sabati u sabati cogo la o la sa min ye maa minnu bɛ n'o ye commission électorale ye ale ko kalata ko a na kɛ koyi kalata na kɛ sabula min ye cɛbɔ kelen ye o i bɛ a la hali bi n'o ye maître Basalifu Sila ye n'an b'a fɔ ma ko Babu Sila ko ale tɔgɔ bɛ cɛbɔya la ka kɛ Joliba ɲɛmaa ye o la sa commission ma k'u ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛn in fa sirila kunungo min ye uti kalo tile 28 ye commission kɔnɔna na maa min bɛ yen sa o ye Boubacar Monzon Traoré ye Mamadu Kone ale ni Mohamed Kureshi olu de ye bataki ninnu fa siri k'a di bɛɛ lajɛlen ma Fala ye an sera ka min sɔrɔ bi ka da aw tulo kan o de ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 12 o waati kɔnɔna na tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45